sogalen bɛ mi fa jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye kari ye septembre kalo tile 29 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ aw bisimila. Bakuruba kunnafoniw na min ye madame Buhare Fili ale ka kiiri min tun bɛ ka kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se kanadiɲɛw ka jɛkulu min bɛ an fɛ yan ni olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛnɛya ta fanfɛ an da bɛna don o ani a ɲɔgɔnna caman na aw bisimila. Min ye madame Buhare Fili Sisogo ye a ye a yɛrɛ lafasa a ye a jira ko ɲangini min talen bɛ ka ɲɛsin a ma ni o de ye ko ale nɔ bɛ an ka jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka avion min sanna ani ko kɛlɛkɛminɛn min sanna o wagati ka di an ka finitigilakaw ma ni a jirala ko o ko tɛ tiɲɛ ye ko a nɔ bɛ a la a ye a jira ko ale nɔ t'a la bi ko ale nɔ t'a la sini sabula ko sɛbɛnfura min bɛ a yamaruya ka nin minɛn ninnu san ko tɛgɛnɔbila kun kɛlen don o sɛbɛn na yanni a ka se ale ma ko ale nɔ yera yɔrɔ min na o de ye yɔrɔ min na ale kan ka wari bɔ ko wa ko sɛbɛnfura de cira a ma sɛbɛnfura min ni o bɛ a yamaruya fana ka wari labɔ yasa ni minɛn ninnu bɛ se ka san cogoya min na ko a dalen bɛ a la fana ko min ye an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye ko u bɛna baara kɛ k'a ɲɛ yasa ale tɔgɔ bɛ se ka bɔ ko in na cogoya min na sabula ko ale nɔ t'a la bi wa ale nɔ t'a la sini. Kanadiɲɛw ka jɛkulu min bɛ an fɛ yan ni o bɛ wele nanzarakan na Children Believe olu ye furaw ta ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma jumadon septembre kalo tile 27 san 2024 an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyaw koɲɛ ma o ka cɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la a jirala ko u ye fura minnu ta ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko n'i ye o wari kasabi lajɛ o bɛ taa i jɔ $5,000,000 ni a kunkan fɛn de la wa ko nin fura ninnu dikun tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye an jamanadenw ye anw ka kɛnɛya o bɛ se cogoya min na ka sabati ba maliba kɔnɔna la a kɛnɛ kan an ka maaba caman de tun bɛ yen nɔ wa ni jɛkulu in yɛrɛ ka nɔrɔbila a kɛra farafinna gun ye a kɛra ba maliba nɔrɔbila ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan yasa ka nin kɛnɛ la ɲɛnamaya. An ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita a bɛ taa kɔ kan ni pankuru min ye o yɔrɔ lakana taara ka di an ka gardiw ma yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ ko pavillon présidentiel tɛgɛnɔbila kɛra a sɛbɛnfura la an ka pankuru jigiso ɲɛma colonel Lasana Togola fɛ ani fana ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maa minnu bɛ yen ni o ye jamanadenw ye ko u tɔgɔla pankurun bɛ u bolo k'u ka pankurun tɛna se ka jigin nin yɔrɔ fanfɛla la ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yasa nin yɔrɔ in lakana o bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogoya min na ani banbanciwale min taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma septembre kalo tile 17 tɛmɛnen ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ o kana se ka kɛ. Bureau du vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la wulila ka taa Kati marabolo la u taara sɔrɔ min ye Kati ɲɛmaw ye ko u ka baara la ko yuruguyurugu dɔɔni bɛ a la sabula ko jamana ka juru dɔ bɛ u la minnu ma sara wa min ye bureau du vérificateur ye a ye nin sɛbɛnfuraw ta ka se procureur du pôle économique et financier ma o ye a jira min ye Kati ɲɛmaw la ko jamana ka juru min bɛ u la u ka fɛɛrɛ kɛ ka taga a wari sara n'o tɛ u ni ɲangili min ka kan ko o bɛna ta ka da u kan. Cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolow labaarali ma olu ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min ni o bɛna yɛlɛma don an ka jamana nafasɔrɔ siraw la a yirala ko a kɛnɛ kan an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo koɲɛ ɲɛnabɔli ma Amadu Keita ale tun bɛ fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka wari kow ɲɛnabɔli ma Aliyu Senu Sanu ani nin cakɛda ninnu ɲɛma olu de tun bɛ yen k'a sɔrɔ alias Keita la ni ale ye Semos SA o ɲɛma ye ale y'a jira ko u ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye
tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn min na ko a bɛ taa i jɔ nafolo kasabi miliyari 65 de la. miliyari 60 in ko a bɛna sara nin cogoya de la. min ye miliyari 100 ye ko o kan ka sara sɛptɛmburu kalo tile 30 san 2024 a tɔ ni o bɛ taa i jɔ miliyari 25 la k'o kan ka sara san 2025 marisi kalo laban na. ani min ye tɔw ye olu ye a jira ko tɛgɛnɔ bila kelen filɛ nin sɛbɛnfura in na min na ko o tɛ jago ko tɛ sanni feere lawaleyali dɔrɔn sabula ko hakilina min bɛ u la o de ye min ye Mali yɛrɛ nafasɔrɔ sira ye. olu bɛ se ka u seko n'u damayira kɛ cogoya min na ka o lawaleya ka yɛlɛma don o la ko o de la olu sɔnna ka u tɛgɛ bila nin sɛbɛnfura in na yaasa yɛlɛma bɛ se ka don Mali ka nafasɔrɔ siraw la cogoya min. o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na. Mali ka lasigiden min bɛ Araba Marokukaw fɛ yen Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛli hukumu kɔnɔna la sɛptɛmburu kalo tile 22 san 2024 ale ni maliden minnu sigilen bɛ Araba Maroku fo ka taga se AES lasigiden minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na ale ni u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan yaasa ka nin ko in la ɲɛnamaya kosɛbɛ. min ye Fafere Kamara ye ni ale ye Mali ka lasigiden Araba Maroku dugukolo kan a kɛnɛ kan a ye kuma ta a ko k'a bɛ tasibila kɛ ka foli kan lase an ka jamanakuntigi kɔrɔ ni ale kɛra sababu ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma Modibo Keyita ala ma hinɛna a la ani an ka jamana fintigilaka minnu bɛ ni olu tanyana ani minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ni olu bɛ ka kɛlɛ kɛ yaasa Mali bɛ se cogoya min na ka bɔ juguw bolo k'a b'a ɲini minnu tanyana ala ka hinɛ u la minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛdaga la ala ka sankɔrɔta di u ma. a ko k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra Mali kɔnɔna ye a kɛra i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ko an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ yaasa ba Maliba bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na ani ko an ka to an ka fintigilakaw kɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka nin kumakan in bɛ lase maliden minnu bɛ ni olu bɛ Araba dugukolo kan Marokukaw fɛ yen. Sergei Lavrov ni ale ye Rusila minisiri ye fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura la sɛptɛmburu kalo tile 26 san 2024 sɛbɛnfura min kɔnɔna la bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Rusila jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na wa min ye Saheli jamanaw kan gɛlɛya min bɛ fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min wa min ye Sergei Lavrov a ye a jira ko Rusila labɛnnen bɛ sanga ani wagati ka ba Maliba dɛmɛ ni degun ye a sɔrɔ sanga ani wagati ko u labɛnnen don kuma bɛɛ ka an dɛmɛ ko an ka hakilila tigɛ o la hali ko ONU kɔnɔna la ko Rusila labɛnnen don ka Mali dɛmɛ yaasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na basigi o bɛ se ka sabati an ka ba Maliba kɔnɔ cogoya min na. ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara la an b'a fɔ ko ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma ala ka basigi ala k'o sabati an ka ba Maliba kɔnɔ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.